ni suratul mu'minuna qad afla al mu'minuna bi fo ale kono Qur'an sura mugani sabana do tartib la kana nga bi wolofla ni nani na do jiginina magan soron nu bu ba ma tauhid de kan gosobe ani jogo ikado nga foko aya nyati e kementan seginde kelemo yati e bagele ani biduru ani kele harafa yati banani ani keme saba ani biduru ani nani ajigira makande bismillahir rahmanir rahim qad aflaha al mu'minun abati limana jon ganyena limana jon yen yoro basro allazina nga limana jon wele ba betere ayi amba detail no de limana nyen limumina ya fo ba chara koy wele ba beti akibai naam no de qad goni mara do filu madla duro li tahqiq sika fotola sika sitala mu'minun ganyana uyu sago soro alladhina liman juminu ulu tige loliye awa majigi bawe ugasalla khushu alate jawaru lade kene kan sufi ondere abe farla nyonga dusukunta ay fo dem ko khushu wala khudu sufi mais khushu o famba be dusukunde bologo ma minu misran alanyi ugasalila ay fo olu de ma ko limana jon hukumana kasran alanyi ikasalla o tamanse jumain o de a forfolo ni iyango anye kenemala ta folo ika alakira ladege I alakira ye abisali chugomi ifana kasali o chugala o de ni ko Allahu akbar isufe bela jelinga sabati rokele sufen bela jelen ba no korola ibi jo inye kanga hake min fule kana yele sanfe kana jigduma ya fam iseun iku joku tle o temenen ko ika adfiri disukuna ko ibe dugolo minga jana wajukoro ala yengelembe ila arjana binye ikaro malikal mauti bi ko ibe mana asiri dusukuna nchugala ikini numa ibo miri awa komina fo hera ani hera tana arjana aljanama alkawa ibo nyisoma iba kuma la sunana ibi bo nyala pew kado lahara kola kiga ko bela je mbe lahara koma ibi ka tama ga da qabru de ma ni jina qabru kono mimbi na fayno o ala kan ngunu nyonyende wana ibe kalam nunge hakeli bito kalan nono ibe sali bela je ngeni baskili kana teliya watini fitini do ibe urku dafa ibe sujud dafa iba bela je lendi addi chokola kito seli kono kani chemanje minade ay nesina na ko kanake ke chemanje minake kito seli kono e kana okay walma nibe seli kono kani nyoje sanfere ka singa kabalaje kanoke ibi nyeto a chokodela wala chemanje minalai ke chemanje mina o konendo ka sanfela mfule o konendo onanyo onagwa wala oye sabakusu chokodoy nasoro ye bolo jigna de kana tlongeni bolo en sabat lento akerefe oye kira ka sare chokoy sallallahu alaihi wasallam bari ala kira hatta ya khirra kullu udwin makanahu kira kuna kun kabarla ona hadise sahalen bela jelena kon ala kira kun kabarla ko sufin bi kumbi sabati chokola hadise sahalen ko arsala yadayhi aba bolo jigi wala wasabati hadise sahalen hadise tigi bela jelen benaka ka foni kira kun kabarla ko kuma bolo jigindi hadise tigi be benaka bon na sore bolo minana fanaye comme afara fana hadise do konnana ka foko rubbama adu laire ko abe kininda numanga ni bolo minana ibe kininda numanga soit ikada numanga idisika walma ikada numanga ibarakoro nga mana ke chocho ko ngala nyine miye nimbe khusu ye sali konnana
min gon don doron kana tulongeni bulo en sale kono o de tala ka tulongena ay goni o tala ya fam mais ni ka bara mi sen gena ay dum o te sale tiande nga nyuma yi mi o de ni no da sabadara ka fara kira sallallahu alaihi wasallam ka to sale kono na amoden do be ko o mamata ka to sale kono sali dola kira sali farda de gundo goy na wulila ala kira wulila ka jo kalan gonana abe dim pogotine aba siga kamanguna kamina na tege tano ya famu abe ay salin ke o kejola na bi na sudun fenga baji ala kira de la koke ni mami ngo ko kira ma sali were ke ni bolominate o don ya bolomina chugoni ye bidia de do bolo ko ena kwa bidia de do nala no te mangangote kele kote mangangote fonya ko erete mazhabu ni tabulo dorone do yaru no tunati lemane qarn jalna ya xam amina sam al maliki amfle ga ad kida ga dise min ko adise mi wusano ka fana kun ka barla ba bolo jigi al maliki ko ale na nasro madina ka o de ke wake o sali o chugorela ya famo ko ale na nasro madina ka o bi sali o bolo jigi nende bi sali ba o de ko son ibn qasim ya al maliki yinga muda wana ko nana asro maliki we hadise minun fo maliki mu'tad ya hadise kitab folo minun lala ale na le make folo hal ni min ko na le o ma fanga soro kuma ale chugo aw ma mu'tad ale bi bukhari nun benyi bukhari nun karamo de maliki yo be karamo de maliki amma hadise ko la dana be min kan jiere kono silama yare ko kum ko nana dana be maliki kan ma sima dana nyogo soro aw hadis ma cité no mingo ko malik tila dili hadis donawla no chambe ne basal mo be fonyo ngwa ko la comment ça halende bien ça mais malik te voilà donc sunna batulila amma mo siye min be ala kira sunna bonya wala min betu ala kira sunna ko comme nafo alma malik chuya o de ko son awa antura ko parce que ale ka wakati na fara ko ala kira ka madina ale ka wakati de imazidi quoi ala kira ka tabulo imazidi marina ala kira ka tabulo imazi di aka ko bela jelena maliku nga waqtu de la mais o waqtu de mene utuma la bidamo la mananga don no e awa shiau wala mana muyere jamawrew dona awa jama kalte ka cha mutazila lu bela jelena mananga fanga sura yoro nay ko be nyamina fo kana se ko se na wahabiya la manaka yimara bon mana madnati ay mazikoro bolo bilede ay ata ay mazkuru bulobli o ko son imaratul arabiyatul mutahida uluka don gelaw ni ba fe ga maliki ga mazhabi ka donin famala ibe uluka don gelaw lame ne ulu lame be fambe basro maliki ga mazhabula bar hijaz be kunye maliki ga mazhabi mokodi awo khalish fo yamani woni shafi kumbe ale watini ge ko son do kun tano tay be kunye maliki ga mazhabi mokodi bon o siraka ale ko ibn qasim kele ka nyinga muda wana kono kabo kinin dalima numana ko ale to don ako ale to don farda salla ko ata don ra parce que ko baratew amu sorot aka wa ale de kira ka bara fla foloye ale de bara laban awo bolo jigi de kira ka bara foloye ale de kira ka bara laban voilà mais ça no anybe bida mo do la olu bi ka bolo inta ka ke dina yere de ka ay ni mi bolo mina doron ko mi na fu yala kra yere de soso hale do nyini nga go yala ko mana ni bolo jigina ide ba bolo don pour ka furu sani bolo e ko kuma la sunna wallahi billahi bida mo de alam ma fay kira ma fay ati dallo ati ko to soro go hal sebenen gono aba fa ko fetro ata sebe afsoro sebenen foy kono ka fursa ni bolo e bolo e famu yani mazhabu doronde afla be sunay comme ya fucho mi na kun ka barla ba bolo jingi o de se salendo ko do ni kan do ko ka bolo jingi hadi se jira ka bolo jingi hadi se jira chokori bolo mina de hadi se kanga yini parce que hadi se minu foro la defo ba bela
u faralen ɲɔgɔn kan ni maa min ye baara kɛ n'a ye a ka ɲi mais k'a fɔ ko ale de sɛbɛntalen don ka tɛmɛ bolojigin kan o ye nkalon ye awɔ bolojigin kira ka sunna min ye bolojigin ye maa kan ka banba o de kan bi parce que kira ko n'ale ka sunna bi tunu wagati min walima ka sunna bi jama bi dɔgɔya wagati min ni maa min ye sɔminɛli kɛ n'a ye ko o kumana o tigilama ye ale dɔ ye voilà bolo minana de ka ca sisan no ka tɛmɛ bolojigina kan diɲɛ kɔnɔna na awɔ bolo minana ka ca ni bolojigina ye pɔn awɔ o diɲɛ ka sapa kɔnɔna na munna bolo minana shafi an ka madhabi dɔw bɛ yen nɔ minnu ye fanga sɔrɔ komi n'a fɔ shafi ani hanbali ani hanafi olu ye bolo minanaw de ye mais shafi ka madhabi kɔnɔna na kuma fila bɛ yen nɔ nka mais ninnu kelen kelenna si tɛ yen nɔ min ye a kɛ sali farida ye et bien min y'a kɛ sali sunna kelen ye a bɛɛ lajɛlen y'a don mustahabu yɔrɔ de la i y'a minɛ mustahabu don walima y'a jigin o de ye mustahabu ye bolo b'o yɔrɔ de la sali la nka ne kɔni bɛ min ye dɔrɔn i bɛ lahala min na n'a sɔrɔ i ye bolo jiginna ye sunfɛnw sabatilen to kana tulonkɛ n'i bolo ye dɛ ka mɔntɔrɔ lajɛ de ka tulonkɛ ni kana kɛ i bolo sabatilen to kɛrɛfɛ kana tulonkɛ n'a ye kana cɛmancɛ minɛ n'a ye n'a sɔrɔ i ye bolo minɛ n'a ye i bolo sabatilen to a nɔ la kana tulonkɛ n'a ye an bɛ k'o de fɔ donc khushu komi n y'a fɔ a ye cogo min o bɛ dusukun de la siran ala ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ ka sali ala ɲɛkɔrɔla de la ala ɲɛ b'i la i k'a dɔn k'a fɔ ko wagati fitinin min ni ala y'a ɲini i fɛ ko i k'i ɲɛsin ka taa ala ma o wagati la o ye sali ninnu kɔnɔna de ye k'i to sali kɔnɔna na o t'i ta ye dɛ wagati ye ala de ta ye o tuma na kana i ka ko wagati kana utiliser i ka kow la quoi ni donna sali la kana k'i ka jatebɔ wagati ye kana k'i ka ko ɲɛnabɔ wagati ye kana kɛ diɲɛ ko miiri wagati ye i bɛ wagati in di ala ma o kosɔn n'aw kabarila yan'a ka kabari sali la fɛn fɛn bɛ na ni tashwishi ye sali in kɔnɔ a b'olu bɛɛ lajɛlen bari fɔlɔ ni telefɔni bɛ mɔgɔ min bolo telefɔni i b'a faga yanni ka sali yanni ka kabari sali la i bɛ telefɔni faga a kana sonné fiyewu a kana sonné a kana vibrer i b'a faga sali kɔnɔna na telefɔni ka sonné sali kɔnɔ a cɛ man ɲi a bɛ na ni tashwishi ye kelen filanan mɔgɔ minnu b'i kɛrɛfɛ a b'u degun fana quoi a tɛ dan ye hali e yɛrɛ kelen ma a b'u degun n'i y'a bila vibration na a b'a sɔrɔ rendez-vous dɔ bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ ni telefɔni vibrera la n'i m'a ta dɔrɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ni i ka telefɔni vibrera la wala olu t'a dɔn ko e bɛ sali la o n'i m'a ta u b'a fɔ ko i banna k'u ka appel ta o bɛ telefɔni ko la de n'i kɔni degunnen dɔrɔn i bɛ telefɔni faga de n'i bɛ sali la i b'a faga n'o tɛ n'i y'a bila vibration na n'a sonnina min bɛ k'i wele a bɛ kɛ a kɔnɔ k'i banna k'a ta de ko a bɛ ka sonné k'i banna k'a ta a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni nati a bɛ kɛ sababu ye ka sinjiw tigɛ a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ bon i b'a sɔrɔ arabu gɛlɛn bɛ ni mɔgɔ dɔ cɛ dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye k'o tiɲɛ yɛrɛ n'e m'a ta dɔrɔn n'i y'a wele a tɛ sɔn ka ta o nka n'a y'a sɔrɔ telefɔni fagalen don kuma caman t'o la o tigi bɛ sin k'a dɔn k'a fagalen don donc n'aw donna sali la a b'a jija k'a ka telefɔni faga surtout janazakɛ yɔrɔ ninnu mɔgɔw ka su dalen mɔgɔw concentrelen don u bɛna dugawu kɛ halasi ala ye su kan o kɔnɔna na e ka telefɔni bɛ se ka naganaga kan dɔ fɔ a cɛ man ɲi fiyewu a bɛ maaw dusu tiɲɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ vraiment ne y'a maa min ka telefɔni sɛnɛna maaw bɛ jigin la ye a bɛ khushu gɛn ka bɔ saliba kan naam naam n'i bɛ sali kɔnɔ fana i kan'i kɔfilɛ kana kɔfilɛli caya sali kɔnɔ o man ɲi kana tulonkɛ ni bonbosi ye sali kɔnɔ o man ɲi et puis kana alimami kɔn kana alimami kɔn i bɛ to alimami kɔfɛ de voilà ni a y'a tɛnturo fo dɔw bɛ kunkolo jɛngɛ ka alimami dengu o ye sitani ka baara de ye o n'o tɛ ni alimami wulila a tɛ fili o e bɛ alimami kɔfɛ e bɛ alimami dengu cogo di k'i tɛ m'o dugu ma alimami ye nam
ani ma limana jon harsa ani limana jon do min go ko e mu'mina we min bi ke mu'mina yi ayo am ko defo a folo kasran alanye ikasali kono nam والذين ani mu'minu bulu tigi na yi kodi bagawe عن اللغو gaba badara kuma ma الذين femi na ti ngana ima nin na fay dina la wala jin la kuma wala bara konfe wala madagale kuma langolon fo tlongo fu falagi watu bampe pepe tenu igado ka foko di awa lagwi fen ni na fatala na fata ati ni na fafoye iga wati bampe iga edo be no be telefonta kado zo kono e bara da balen sare ka woshi okuna ko sobe eru bika teme watu bika teme bon kasoro echika na fafoye la do amma foko zo ko harama elendo akuma koroto yi bon do bisika ke sur la ko do bi diskuna i digunen de quoi i koronendo bon yani ka sigi ka fencho do la limana ka tlayla ibe bola clinicien do ke wala ibe nyana jeni fendo yi lita salli te basi bayo kama kana chawo ibe demsen zodo be no kalane akala lamo be no bisaka demsen dadribo la ado e jati abe demsen hakilisi luna nyono lukanyi hal chokoro bayre achuga do achuga lama do be ibisaka nyana jenai e pi nyana je damati abe na fawre la sima uti basi basu yi ngando ma nam والذين ane limana jonya maude ulu tigi زكاة fa'iluna loli baragelawe zakat jagai والذين jaga bo wati manase ikana folo ni nyosene ni mure keme sawasoro ibi jaga bola ajaga murita murekele murekele ni ka senege fengoni na e mure keme sababo nyo mana mure keme sababo nyo be farale nyonga nyo jumaye suna sanyo kenige voilà bon e kaba fana mana mure keme sababo hakada bi jaga bola no zuratu e malo fana no uruzue no fana e mure keme sababo ibe jaga bola serekelawo hal ni aya sura jama bi foro na bi ga senike mo kele ne tola abe jati mena dron ayo ni bodron bi jaga bola awo dutki na ga to wala sunan se on farale nyonga wala ma ani muyere kenke do ka fula abe jaga bola o chogele na ni fe mi tuluma fe wi ma ko mina fo cigaw o fana bo chogele de la nga ale jaga bi bo atulu de la na suru mo ma tulu bo na to atulu bo abe jaga bo ayre la teno ko mina fo to choya ciga farama ne ya jetimina bi ko ta fo mure ke me golo vla ani mure mo ganyo ma peut-être ko takriban ha kilo fla mure awo ciga farama yobore sama nyobore jo ha jumai ciga farama ciga farama iba jetimina mure ke me wolo vla ani muga o takriban no da kise de bieti ciga kise mure ke me saba amma ko bodela ciga kise mure ke me saba ciga farama hake jumai ne bodi mure ke me saba mure o kilo ciga kise mure ke me saba kilo ke mo ro saba o kilo ke mo ro ale fana mure ye kilo ale fana kilo fla bien mure de ma parce que yebe kilo la ni mure te kelen senege fendo be poids ka giri keteme do quoi ni poids ka giri ne nyon do ba yi misatu lo be kene mi mina o te kelen donc sharabe minta we bonya inde quoi mure sharabe mure ta
jatinu bebita ni murede aw nam Muro mugan. na aw o de ko an ko takriban ni misala de dono to gon sharai min fadron o keme sabainde ma na asoro bi ka fenol mini bolode walma jibol sirade be mala sunana atika mini sanji atika mini awa ji atika mini urbil uruq yoro do be basoro yoro tumalin atija no don tuzuro be mure kononto tana jagay ngana asoro bi ka mini boloy ekmana muga tan kononto muga na o jagay tan kononto muga na jagay ala ngana asoro fla be bi ka baraka na la nyogon fi e ba jetimina ka ke awa bisaba mure fla bisaba mure fla nam o jagay ni nafolo jaga nika nafolo sera sanu mutqal muga sanu dinare muga misega foko garam bi segi ni flanyo garam bi segi ani flanyo mi garam segi nyon takriban sanu garam bi segi ni o sanyel ma mambolo jaga bi wajibati ba wara mbambolo no sefai ni sanu garam bi segi valeri mi mambolo sevala bi jaga bo walma na asoro ni warje daraima kemefla daraima kemefla ali fana be garam jelima garam ke moro nyono takriban garam ke moro warje garam ke moro warje garam ke moro nyono no bi bolo jaga wajibi ka mi takriban meni jatimina ni garam warje ibasoro nam ibasoro nisabu salam nam ibasoro nisabu titeme ate wake mego wabi oro wala ni yajitimina ni warje nam salam nam kam gabi ci akoro man kam gabi muroy ay bismillah asro inshallah ambalma ke anan karamo bintashana dukure ale de weleli ke ko ciga farama ko abi be mure keme konondo de ma ko mure keme konondo ka ga be ko ciga farama ko o mure saba de bi ben kisema mure kelema akise mure kelema ciga mure saba ko de bi kise mure kelembo terre jada fole nga keneni ni imolom la ni jada comme cigaw te kelen a fele ka fo cogo be tajriba nunu be ke ni de ni ya korobo ale kuma ni min ye a y'a korobo de a sahalen do bo cigaw te kelen kise be cigaw la ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan ne filɛ ka jati min fɔ nin ye karamɔgɔden b'a la ka hinɛ a la ale de la ka fɔ n ye ko bawa de la ka olu bila u ka suma karamaju ko karamaju de la k'olu bila u ka suma k'a bɛnna mure kɛmɛ 7 ani 20 de ma bon o ciga in i b'a sɔrɔ kise kun b'o la kosɛbɛ cigaw tɛ kelen ciga dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ kisi 3 b'a kɔnɔ ciga bore e ka bore a ma se ka e ka bore ko de faamu i bɛ kilo bisa bɛ mure jeli ma ne m'a fɔ ko ciga mure ye kilo 2 ye dɛ
ñoo de mure ke kilo fila ande ma fa ciga mure kilo tata ñoo ka girne ciga yo aywa warinta nanya tani sanui bon o dabi ja na frotigula nga nanya tani warje o dabi ja fandawno wala ami deme do fandawne ma ya fam ni momi ni warje garamu keme woro hake no o valeri bi bolo awa nyola no war o valeri bolo warla sefala bi jagabo garam ke moro awo garam ke woro bi be jolima wabi woro ni wabi woro e sanyele ma mo bolo jagabi kan doni gelo ma sigi anga jamana nunga ka jadi perperla tigere fonni kola no da yoro bela jele makobe lojuna min be no ka erenyo ke ma ka jatu do fixer quoi ni sabu ye ni de nyina malila wala ode nyinen do silama ko nana ka sigi ka jatu do fixer ka fonni sabu ye ni de nyina malila bara bi kono nga ko mo kelende ni dunya tani sanuye abitanye fe bita fo million na ni ya tani warje abi jigin duguma donc ambe hine fandawna ka tani duguma dai ni duguma dai ne ya sanyela ma mo mbolo ni jurutila bi jagabo ngani juru bi la ni garantie bala bi jagabo ni garantie te juru sa ko mona jagati ka na jagabo wala jagabi wajibi anga fulusuna sabu anga fulusunu de be sannu nola ambe anga sanu anga ko bela jelenke nolu de ko so jagabi wajibi wala nam ni mami nye jagabo e farla limana jongo ni banaga jagabo e gali mana juma dafade nam ani mo ulu tigi nole tangale bawe unye felawe kabo haramuma fu ufurumuso deka wala femi ni ubolo yo maraka mini jomusola igado kafo ulu ulu ma jalagile tanaye maomi ni o nyinninge o kofe musonnu kofe ani jomusonnu kofe o tiglaman ulu tigi ulu de yadantiwe ulu galimana jiyama dafa batigi yadala iye itemena halala ga kadro haramma umana ako damu madalami ni sharaye o dama o fulfule jumaye ika musofuru ika musofuru walma niye musoye ika furu cheloma furu doron ika furu cheloma walma ika musodo furu inoka nyon sutra ode nyinene mbe bela jelen fe bon kana foki bi wolo maleke koy mo mbe furu ka ngadina tanga onimbe nsagona chenyini otegelende batge beta sago chesoro chebe fanata beta asago musosoro ibe musoro tafalo yala sa ani sutura e fanana ale sutura onyinne mbe bela jelemono walma na soro jomuso ko bi sena minu nga juyan sabatlendo donc ibe jomuso do blay bolokoro tendro ki kisi haramma o na ñono uti basi o ñinendo ngani gi bi damu madani sirawere min toy ka comme na fo ka tulongi ni buloy girira al mami tanara barache tungen inshallah torofa nam ka fo ni mami ngo abe damu mada ni sirawere awa katlongi ni yere boloye ibe wali boloye wala mo nanyo kono e ka do ka foko wali boloye ngono haramu yere ta infana o fana haramu ala sahih kuro salenga kadamu mada ni yere boloye awa o ye haramu
ala sahih koro salinga kamini doni kala ko kuma la hal ni ayasru kuma wari bi o korefi ala nam ena jimai ka foko o haramela fe la jege hadise bala قرطبي لجي ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون نعم كوني مامي فين فرومنتي دغا نعم أميلا أنغالا نيني يورمي أمسوما ابتغى وراء ذلك غير ما ذكرناه من الأزواج وملك اليمين نعم وراء إنبار القرآن يكون لمعان عدة فهي هنا بمعنى غير الأزواج وملك اليمين وراء وتستعمل وراء بمعنى بعدها نما مفيني نمين تنونيكوا كو يا دليل الدليل على الاستمناء باليد أكو الدليل على الاستمناء باليد على الاستمناء أن الاستمناء باليد حرام ako dalwa memba jirana ko ka mani bo ni bolo ka tlonge ni yire aba ko ahramale وهو قول أكثر العلماء ako de doni gelaw son jamanga kuma سئل عطاء عنه فقال مكروه nam ko jumai سئل عطاء ko ya taw nyinga فقال مكروه ako ko akonendo سميت nam أن قوما يحشرون ako ale ame ko modo يحشرون وأيديهم nam kasuru bolo حبالا ko bolo awa hubala kufun konomado فأظن أنهم هؤلاء akoye nunde وقال سعيد بن جبير ko عذب الله أمة ako alay mandondo lazaba كانوا awa ukera يبعثون ubitlonge يعبثون بماذا بمذاكرهم uche yawe naam bon ema ko be dalumina amma si o ma halsa mais kuma bakurma fola adallu fulfule mi comme ala ko ay feminun daga anye damu madalla ay mulu fo bon famani budaga wara zalika istimna bil yadi obi ni gono wayi mi ata kono ego jumai famiyau ego famiyau de tikelen a do ba kono kuma do ba do kono ma istimna mi aya no de ne jat fen jatira min daga aw ya yu jati ajira ko ni min de ni ko abi ko na ay fla isa ma fla doron def muso wala horo muso ne muso furlen ari je muso wana borola hato simany bon tumando la daruratu tubihu mahzurat minum bi don gala minum be musala dola misali ala gangisi ijara bula findola ya famma fembi ki samaga do haramu me mama chenra man imasigi yere mina ka ferege ka ya comme na wa bwana fata ba jomi ka kaba guruta kama gewe kaba guruta kama sayida nin kaba guruta ra kama ko ka gosi jibe bo abana ibi lafia bon lu tika keni minum be adaga tika ke ka fo mo ka ke ka aka da ma da sirai la dala mena kera chogodula na bigi sama chogodula bon obi ka no ya do ala ni osrani ala
ya dɔn mɔgɔ dɔw sɔrɔla yɛrɛ o ye nikahul mutati o ye haramu ye binas mais o ye faamuyaw kɛ ka a nɔgɔya don a la ni o siraw ye mais kuma lasurunya la kɔni ni maa min kɔni bɛ kisi ɲini a k'a bila fɛn na min a ti bɛn dɔrɔn olu to yen nikahul mutati ka muso furu contrat dati lama naam ako kana ahmad ibn hanbal ako ahmad ibn hanbal kɛra kafara ale kun ye wari u de ma tangalenba ye mais u bɛna taa ale kun b'a daga istimna bil yadi ale kun ko a bi bɛn a ko parce que ka sababu kɛ a ye de ka fɛn dɔ bɔ komi n'a fɔ i bɛ ɲɛgɛnni bɔ farikolo la cogo min bon ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a dɔnna farikolo la cogo dɔ la a bɛna siw dɔw datugu a bɛna kɛ sababu ye ka degun dɔ s'i ma ka tension yɛlɛ o kosɔn ko k'a fana bɔ ko furakɛli sira dɔ don ko a dagara mako kuma fɛ ale ka faamuya la a ko nka dɔnnikɛla kɔni foroba dɔnnikɛla tɔ bɛɛ lajɛlen furamɔgɔ bɛ mana al'amma amatu kɔrɔ tɛ ko furamɔgɔw tɛ dɛ dɔnnikɛla tɔ bɛɛ quoi ko olu b'a bali i bɛ o caman olu ko haramalen don dɔnnikɛla dɔw ko a ko a b'i komi n'a fɔ maa min bɛ lutikankeya kɛ i yɛrɛ la de ko ale ye kuta de ye kuta min don ko sɛtani de y'a daminɛ a sɔrɔla ka a laboli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw su k'u bila a kan fo a labanna ka kɛ janfa ye a ko hali a kun kana kɛ kɛra kuma fɔ fɛn ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali a kun kana kɛ a ko hali ni a y'a sɔrɔ dalu jɔra k'a fɔ ko a bɛ daga adamadenya ni masɛbɛya ani a fɔra an ka furu kɛ ni ŋaniya minnu ye olu tun b'a to ni masɛbɛ b'a to yen naam n'u ko tiɲɛ yɛrɛ la qu'est-ce que nin fana tɛ maa lafiya nin fana man fisa ni jɔnmuso furu yanni den bɛ ka taa kɛ jɔn ye ko est-ce que a man fisa n'o ye an ko jɔnmuso furuli hali ne y'a sɔrɔ jɔnmuso ye kafiri ye a ko dɔnnikɛla dɔw ka taasira la k'o ka fisa ni nin ye dɔnnikɛla dɔw ka faamuya la hali ni a y'a sɔrɔ kumaba dɔ kumana n'a ye naam kuma min b'a la a kuma ka ca nka nin bɛ wasa kuwa bisimilayi ani limanajenw de mɔgɔw ye toujours an bɛ kɛ a ko kada fila al-mu'minuna limanajenw maa minnu ye limanajenw ye ni u gagnena n'u y'u sago sɔrɔ diɲɛ laara la ala bɛ k'olu de jate maa minnu bɛ majigin sali kɔnɔ a y'olu fɔ maa minnu b'u sen bɔ a kolankolon ninnu na a y'olu fɔ maa minnu bɛ jaka di a y'olu fɔ maa minnu b'u janto u yɛrɛw la u ka kulisi jiriw ni u ka taafɛn bolow la a y'olu fɔ a tilala ka siɲɛlima kɛ k'a fɔ ko ne maa min panna olu kunna ko e tɛmɛna an ka fɔlen kan e tɛ se ka dɔn nin jate in kɔnɔna na ani limanajenw ye maaw de ye olu tigitigi olu ye tangalebaw de ye u ka danayakow ye ani u ka layidu ye ayiwa danayakow ani layidu maa min b'i janto i ka danaya fɛn na ani maa min b'i janto i ka layidu la ko o tigilamɔgɔ k'o de ye limanajon ye alama wala amana
kalifa fɛn ni mɔgɔ ye fɛn kalifa ma o ye amanatu dɔ ye o hakada ni mɔgɔ y'a ka danaya don i la k'a ka gundo f'i ye karisa ne kamana guwanna parce que adamaden filɛ nin ye gɛlɛya ko dɔw bɛ adamaden kan kamana guwan ko dɔw bɛ na adamaden ma f'i ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ a ye n'i ma mɔgɔ sɔrɔ ka ɲɛfɔ a ye bee i ti lafiya n'i ye gundo in dogo ka sɔrɔ mɔgɔ min ma n'a ma kɛ danaya mɔgɔ ye naam ni a y'a sɔrɔ tande bu ŋakili tande bu ko tande ŋakili naam i k'a dɔn k'a fɔ ko danaya kuma mana kalifa ma kana taa maaw ka gundo kana taa fo parce que n'i taara fo i ye danaya tiɲɛ danaya dun tiɲɛni a man di Ala ye o de kosɔn wal amanatu kullu ma ustu'minta alayhi o yi danaya fɛn fɛn kan o bɛɛ lajɛlen de ye amanatu ye amanatu fɔlɔfɔlɔ ye min ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kalifara adamaden ma o de ye ahadul imani billahi alladhi akhadahu Allahu alayk limana ka layidu Ala y'o min minɛ i kan fama dumta qad amanta bil ilahi fa'alayka an tunafiza awamirahu n'i ko i dara Ala la i sɔnna Ala ye Ala ka ɲamariya ko diyagoya don i ko o latɛmɛ k'a kɛ a kɛcogo la an ɲɔgɔn de wa Edgar inshallah naam o ye amanatu ye naam idan hunaka amanatun lil haqqi wa amanatun lil khalq Ala ka danaya bɛ yen adamaden fana ka danaya bɛ yen Ala y'a jira Kuranɛ ko inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula amanatu min ye Ala ta ye kuma bakuruma fɔla quoi a ko wa hamalaha al-insanu adamaden yi u kun dɔn danaya dɔ kɔrɔ fama dumta qad qabilta tahammul al-amana fa alayka al-ada bani kundo min yi kundo danaya in kɔrɔ jagoya b'i kan i b'a di ahadu min fana fara yan ahadihim amma al-ahadu fa kullu ma yata'ahadu bihi al-insan fi ghairi ma'siyah i bɛ layidu ta ni fɛn fɛn ni Ala kuta tɛ o dafali ye wajibi i kan fɛn o fɛn ni ye layidu ta n'a ye ni Ala kuta tɛ i b'a dafa لأنك حين تؤاهد إنسانا على شيء فقد ربطت حركته وقيدتها في دائرة إنفاذ هذا العهد نيلو دي تموي أبسكنا يدي كارساكو أبينجي كارساكو أبينجي أبسكنا يدي نيكو موما بو سينمنا سينمنا نيكو سورو نيورو كارسا مسنا لا ni erina ɲɔgɔn bɛ sini ni wagati na an bɛna tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ n ka ko bɛ to yen ka sigi k'aw kɔnɔ layidu don ni i y'a fɔ ɲɔgɔn ye n'i ma na tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ n ka wagati pɛridi n ka musala ko min ni n kan ka taa ko wɛrɛ min kɛ a b'a ɲɛ an bolo cogo kelen de la hali n'i ye layidu ta i ni mɔgɔ cɛ k'a fɔ an bɛ jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛra bato ye kɛra fɛn fɛn layidu ye layidu de ye layidu in i b'a dafa i ye layidu ta i fa ye k'a fɔ i bɛ kalan kɛ n bɛ nin kɛ kana bɔrɔtɔ layidu dafali ɲinini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ma layidu dafa bɛɛ i tɛ limanajo ɲuman ye bisimilayi ani limanajo minnu olu tigitigi n'olu bɛ tangani kɛ u ka sali kan sali tangani bɛ kɛ cogo jumɛn de la ka diina sartu ye a n'a samasenw ye ani a jogo ɲumanw ye ka di ni a sartu ye
ana samansenw ye ana juguɲumanw ye ka seli di a di cogo la i k'a di jama la jama seli de ɲininen b'an fɛ dɛ an kana farita la dɛ misiri bɛ dugu kɔnɔ awa ka misiri ɲɛnafin o man ɲi dɛ misiri bɛ mɔgɔ o mɔgɔ fɛ yen nɔ i jija i ka misiri kɔli ala ka so dugukolo kɔnɔ misiri ye i bɛ hakili to a la jama seli yɔrɔ a bɛ hakili to a la seli wagati a b'a hakili to a la bɛ fɛn fɛn na ni seli wagati sera i b'a bila ka seli nam a ko tigilamaw olu tigitigi de alwarisuna arijana tiɲɛtalaw ye allazina olu minnu yarisuna alfirdausa n'o bɛ firdausa ka arijana so kurutalen tiɲɛta olu khalidun dumɛbaga de ye fiha arijana in kɔnɔna na walaqad khalaqna al-insana wallahi a b'a ta anw ye adamaden da min an sulalatin kan bɛ adama yɛrɛ de ma lil-insani adamaden min sulalatin ka bɔ fɛn sama-samali la ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ ka fɛnw sama adamaden dara ka bɔ sama-samali de la ka fɛn bɔ fɛn kɔnɔ ka fɛn fana bɔ o kɔnɔ tuguni adamaden dara o de la min tinin a samana ka bɔ bɔgɔ la thumma ka segin ja'alnahu ka adamaden kɛ nutfatan mani ye qararin sabatiyɔrɔ la makinin ni o basigilen do ye denso ye thumma ka segin khalaqna an-nutfata an ye mani in da alaqatan joli ye khalaqna an ye al-alaqata joli in da mudghatan sogogulugutu ye khalaqna an ye al-mudghata sogogulugutu in da idhaman kolo ye kasawna an ye kolo feere bɔ sogo ye thumma n'a fɔra ko min sulalatin a ye fori ye de fɛn de bɔra fɛn kɔnɔ ka fɛn bɔ fɛn kɔnɔ ka fɛn bɔ fɛn kɔnɔ a fɔla jumɛn na ya dɔn adama ta o ye buguri ye mais an y'o tawuru tɛmɛ an nana se adamadenw ma olu ta fɔlɔ o ye mani ye mani o dilala ka joli bɔ o la joli ka sogo bɔ o la k'o dila ka kɛ sogo ye ka sogo in fana ka kolo bɔ o la kolo in fana ayiwa ka o fɛrɛ bɔ ni sogo wɛrɛ sogo bu ye nam ka segin an ye a da danfɛn ye n'o ye danfɛn modèle wɛrɛ fɔlɔ la a kulukutulama kun dalen don nka a labanna ka nin fiyɛ a la a b'a sen ta a bɛ bolo ta a donna fanni wɛrɛ la o de kosɔn dɔnnikɛlaw ko a t'a sibo annaka jurmun sa'ir wa fika intawal alamul ajma'u aw fika intawal alamul akbar adamaden ɲɛna ko ale ye fɛn fitinin ye nka fɛnba de b'a kɔnɔ nam ka segin nin fɔlen summa anshana an sɔrɔla k'a da danfɛn ye n'o ye danfɛn wɛrɛ ala ka hɛra jirilen don dalibaw bɛɛ la ɲuman don ani jateminɛlaw bɛɛ la ɲuman don dalibagaw ni y'a fɔ ni dalibagaw ye o kuma ye daliba wɛrɛ fɔ ni ala tɛ ayi daliba wɛrɛ tɛ mais an bɛ se k'a fɔ ko ni an nana danfɛnw ka dali fanfɛla la daliba caman bɛ yen izinitigi ninnu bɛɛ lajɛlen dilanlikɛlaw de n'i y'i ka kopuni dilan i y'a misiri ta ka plan ta ka sɔrɔ ka a di i ka appareil ma fɛn a y'a dilan a y'a bɔ i y'a dilan i ye ɲuman dilan khaliqun tuma dɔ la ala bɛ danfɛnw n fara a yɛrɛ kan a ka baara dɔ la sifatul amali o don n y'a fɔ aw ye ala ka magankutu sifatu zatiw bɛ yen o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala ye nka sifatul amali minnu bɛ yen ninnu y'a dɔ ye sifatul amali khaliqu de ye ala ye bon ni ala kɛra khaliqu ye ale kelen khaliqu wɛrɛw bɛ yen nɔ nka o ni ala ta tɛ barazi kelen de la awɔ olu ta ye nin ka i bolola sɔn ka faamuya dɔ d'i ma i ka fɛn dɔ labɔ mais e yɛrɛ t'i ta in labɔ min na adam voilà e b'i ta in labɔ min wujudin awɔ o kɔrɔ ye min ye ni ala ko k'a bɛ fɛn da a b'a da istiqlalan k'a da k'a ɲɛnamaya quoi cɛ b'a la muso b'a la misaliya la cɛ ni muso ka ɲɛnamaya dɔ la bon ni e ye fɛn dilan e bɛ ala ka fɛn dilanlen kɔrɔ dɔ de ta
k'o modifier e ka dilali bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni modifiyeli de ye ayiwa tɛ se ka foyi kɛ ni modifiyeli tɛ misaliyala RFI mɔgɔw u nana ka na satellite dɔ bila yan nɔ satellite min bɛ yen nɔ pour awa yen bɛ se ka sɔrɔ u ka radio so bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛ cogo min bon u ka ciden min nana awa an ko o ma kabini kelen an ye silamɛw de ye an ka radio ninnu bɛ baara kɛ silamɛya hukumu de kɔnɔna na bon ni kuma dɔ nana min ni silamɛya ladamu tɛ bɛn anw tɛ se k'o latɛmɛ dɛ an t'aw janfa kuma o kuma n'a nana n'a ni silamɛya ladamu tɛ bɛn an tɛ se k'o latɛmɛ a ko an sɔnna a jo dɔ fana nka a k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ dalen bɛ ala ko in na koyi anw bɛ ka nin kɛ ni min ye satellite dɔ i y'a faamu pour an ka se ka ɲɔgɔn ye an bɛ baara kɛ ni min ye anw m'o dilan an t'a dilan cogo dɔn ala ka fiɲɛ dɔn fiɲɛ ko satellite ni appareil bɛ baara kɛ ni ala ka fiɲɛ de ye ko ni fiɲɛ jɔra ko a bɛɛ bɛ tunu ɲɔgɔn na sisan voilà ko ala ta in de bɛ laban ko ala ko ye tiɲɛ ye a ye jaabi nin de la voilà donc ni e kɛra xaaliku ye e kɔni ta ye dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ de modifier dɔrɔn ka ala ta dɔ ta k'a modifier cogo dɔ la dɔrɔn n'o tɛ xaaliku yɛrɛ yɛrɛ ye ala de ye nka komi fana bɛ ka dɔ kɛ modifiyeli min kɛ fana ala y'i wele k'i bonya k'i kɛ xaaliku ye voilà asalul xaaliqin nka ala ka ɲini ye awɔ bisimilayi ka segin aw o tɛmɛnen kɔ aw ye su de ye a bɛɛ bɛ sa ka segin aw kiyama jo don na tuba sun o b'aw kɔnɔ nin yɔrɔ la fatabarakallahu ahsanul khaliqin o sera nin yɔrɔ ma yanni ala kɛra ka nin fɔ sɛbɛnnikɛlaw ye yari wahayi sɛbɛnnikɛlaw de tun ka ca m'a dɔn tafsir min ye nin masala in bɔ yan nɔ wahayi sɛbɛnnaw tun ka ca mɔgɔ dɔw de tun bɛ ala kɛra kɔrɔ ni wahayi nana yɔrɔ min dɔrɔn u b'a sɛbɛn tuma min n'a ko نعم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلنا له نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسرنا العظام لاما ثم أنشأناه وخلقنا عمر بن الخطاب سجل أقول فتبارك الله أحسن الخالقين عمر بن الخطاب دسنا قال فتبارك الله أحسن الخالقين على كده قاسبي ayde emani fo de umaru de ni fo emani fo ako ay ko asebe ko ne kumina fo de umaru ya fo ala bla umaru ne nguna de note ne de kumina fo ako kuma ni umaru fana mi fo ko ambo fana sebe qur'an la chere la gale mana masika supporter ay kalamu da ay islamia blat le damado agum amur lagu ala wana ka senga do ala wana ka senga هذا من موافقة عمر أي بنسما على بنسما قرآن آمنون أو نيادوي إن تتوبا إلى الله فقد سقط قلوبكم وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه عمر بن الخطاب ده فنفو نعم إذا يمنا إذا ندو ابن عباس قوم عمر ما تمامي ناي صحابه ka chokorobaw nyininga kabo Lailatul Qadr ma ugo ala de bado Umar go Abbas din ebe munde fola ago ya mu'minu nyemo ala ye sangolo da wolowla ye ay duguma kolo da
wolofila ye a ye adamaden da kabini wolofila la a ye o garisɛgɛw dɔn wolofila de la a ko ne b'a ye su 27 de la Umaru ko Ala ma jɛna gaba ma aw a y'aw kɛɲɛ a ka na ni fɛn ɲɔgɔnna ye ni nin denmisɛn nana n'a ye Ibn Abbas ninnu kun ye denmisɛn de ye silamɛya kɔnɔna na naam fɛn min n'a kunkolo kɔɲɛw ma fara ɲɔgɔn kan ka ban fɔlɔ denmisɛnnin min hali a ma kɔrɔbaya kosɛbɛ fɔlɔ naam bisimilahi singalo ta laban surunyana ni maa min sera ka jirili kɛ i ka bato la a ka ɲi n'a ka ɲi kosɛbɛ naam walaqad khalaqna sab'a taraiqa a b'a de anw ye siratigɛ 7 da aw sanna ma kunna siratigɛ 7 o ye sankolo 7 de ye ko Ala y'o da aw sanfɛ anw ma kɛ ɲinanbagaw ye ka bɔ dali ma ka bi aw kan kɔni mais i Ala ka kumakan mɛn ko ale sankolo 7 da a ko nka mɛ a y'a bila min fawqa man antum voilà a ma fɔ a y'a bila ale sanfɛ a ko fawqakum aw sanfɛ naam a ma ɲina dali ko an ye da fɛn min da i ɲɛna sankolo 7 in u dulolen bɛ fil hawaii mais a bɛ jɔnni bolo Ala wa ma yumsikun illa rahman u bɛ Ala de bolo naam bari Ala yumsiku samawati ala al-ard naam an ye ji jigin ka bɔ kabasen na n'a ka wasa hakɛ an ye din sigi dugukolo la anw an ye sebagaw de tagali kan bihi ni ji ye an ye nakɔ sinti aw ye bihi ni ji ye kabini tamaraw la ani enabiw la jiriden caman bɛ aw ye ala n'o ka ca aw bɛ dumuni kɛ gamina la an ye jiri da jiri in bɛ bɔ turisina kulu la a bɛ falen naam bidoni ni tulu ye n'o ye zeytuna ye wa sibghaina ni gala lilakilina dumunikɛlaw ye n'ala fɛn min bɛ dumuni kununi lɔgɔma kununi nɔgɔya naam taasili bɛ aw ye sokɔnɔbaganw na an bɛ aw lami kabini fɛn na n'o bɛ u kɔnɔbaraw la nafa caman b'aw ye bagan ninnu na n'o ka ca si b'o la ɲaamɛ ba si saga si aw bɛ sogo dun minha kamina la o bɛ aw doni ɲaamɛ ninnu kan ani jikankulu fana kan wala b'a ta ɲɛ n'u ci ka tora ka mɔgɔw ma n'u ko ya an ka mɔgɔw a ye Ala kelen batu batufɛn tɛ aw ye n'o ye Ala tana ye yala aw tɛ siran Ala ɲɛ de wa jamakulu kɔ jamakulu minnu ni u kafiriyara kabini ka mɔgɔw la nin ma kɛ fo maaninfin de n'o ye aw ɲɔgɔnna ye
o b'a laɲinin de أن يتفضل k'a yɛrɛ korda عليكم aw kan ولو شاء الله n'a kun ye Ala diya لأنزل ملائكة Ala kun na malikaw jigin ما سمعنا an ma mɛnni kɛ بهذا ni nin ye في آبائنا an faw la الأولين n'o ye fa fɔlɔw ye إن هو Nuhu ma kɛ إلا رجل fo cɛ dɔ de به جنة ni fa bɛ n'a ye يتربصوا a ye makɔrɔni kɛ به n'a ye حتى حين fo ka taa a ka saya wagati ma قال Nuhu ko ربي ne ma انصرني e ka ne dɛmɛ بما ni fɛn ye كذبوني n'o ye nkalontigiyaw la وأوحينا an ye wayi de إليه ka tora ma أن an ko de اصنع الفلك e ka jikankolon dilan بأعيننا ni an ɲɛ yɔrɔw ye ووحينا an'an ka wayi فإذا جاء أمرنا n'an ka ɲamara nana n'u halakili ye وفارت النور ni poli ni o poyira ji poyira ka bɔ daga kɔrɔ فاسلك e ka dɔɔnin kɛ فيها i ka kuru in na من كل زوجين kabini nɔnɛ fila o fila la اثنين fila la cɛ ni muso وأهلك i k'i dunke o dɔnniya kɔnɔna na إلا من fo mɔgɔ min سبق القول ni kuma kɔnna عليه o tigilamɔgɔ kan منهم kabini o la ولا تخاطبني i dunke o don kulu in kɔnɔ fɔ ni kuma kɔnna k'a fɔ ko kumana min tɛ kisi o y'i muso ye ani a muso a n'a den kanihana naam ولا تخاطبني i kana n kuma ɲɔgɔnya الذين mɔgɔw la ظلموا maa minnu ye dɔɔnin kɛ ni kafiriya ye إنهم olu u مغرقون tobagaw ye wito ji la فإذا استويت n'i dakɛɲɛna أنت i yɛrɛ ومن ani mɔgɔ min معك n'o faralen b'i kan على الفلك jikulun kɔnɔna na فقل e k'a fɔ الحمد tanu bɛ لله ala ye الذي ala min نجانا n'a ye anw kisi من القوم ka bɔ mɔgɔw ma الظالمين minnu ye dɔnnikɛlaw ye فقل a fɔ ربي yaani ma أنزلني e ka ne jigin منزلا jiginyɔrɔ la مباركا ni o barikalen don وأنت e خير e de ye المنزلين jatigiw bɛɛ la ɲuman ye إن الآيات dalu bɛ في ذلك o la إنا anw a ko inna fi dhalika la ayatin dalu caman bɛ nin na min bɛ ala ka seba jira anw kɛra lamɔtalina jarabulibagaw ye anw de ye n'o ka mɔgɔw kɔrɔbɔ naam ثم ka segin أنسانا قرنا an ye manton sinti من بعدهم o tɛmɛnen kɔ آخرين a ye manton wɛrɛw ye أرسلنا o ye jɔnni رسولا adikaw an ye kira ci فيهم o adika ninnu na منهم o y'o de o ye jɔnni ye Hud naam منهم kabini yɔrɔw dɔ ye أن an ko de اعبدوا الله a ye ala kelen batu ما من إله batu fɛn tɛ لكم aw bolo غيره ne ye ala tana ye أفلا تتقون yala a tɛ siran ala ɲɛ wa وقال الملأ jamakulu kɔ من قومه kabini a ka mɔgɔw la الذين o jamakulu minnu كفروا n'u kafiriyara وكذبوا n'u nkalontigiyara بلقاء ni الآخرة lahara ka bɛnɲɔgɔnya ye فأترفناهم n'an y'u nɛɛma في الحياة ɲɛnamaya la الدنيا n'o kuntala ka surun هذا nin ma kɛ إلا بشر fɔ maaninfin de مثلكم n'o ye aw ɲɔgɔnna ye يأكل a bɛ dumuni kɛ مما kabini fɛn na تأكلون ni aw bɛ dumuni kɛ منه kabini o la ويشرب a bɛ min مما kabini fɛn na تشربون n'aw bɛ min ولئن kabini o أتاكم la بشرا n'a ye mɔgɔninfin batu مثلكم n'o ye aw yɛrɛw ɲɔgɔnna ye إنكم aw إذا u batu kuma fɛ لخاسرون a kɛra maa pɛrilenw ye dɛ أيدكم yala ale bɛ aw layidu wa أنكم k'a fɔ aw إذا متم ni aw sara وكنتم n'aw kɛra ترابا buguri ye وإذا من ani kolow ye أنكم ko aw مخرجون ko a ye bɔ fɛnw ye kaburu kɔnɔ هيهات a ye yɔrɔ jan bɛ هيهات yɔrɔ jan bɛ لما fɛn ye توعدون n'o bɛ k'aw bagabagaw la إن هي ɲɛnamaya in ma kɛ إلا fo anw حياتنا ka ɲɛnamaya de الدنيا n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya in ye
نموت أم بسا ونحيا عندهم ببلو وما نحن أم مجي بمبعوثين ما كنوا نيوني إن هو ko nulu sara modem ani modem dem olubi bilalon la anu dem de ko saka kunu koni ko te chin ne ugai bismillah إن هو ago ikado ka fo kira image إلا رجل ko chedo de يفترى كذبا be kafiru kan ko ay galon de tige على الله kada la ko ala mani fay fiu وما نحن ko lu mage بمؤمنين limana jonye له chenye bismillah قال ago ربي nema انصرني ega ne deme بما ni fenye كذبوني no engalo digewla قال alako أما قليل kabo waqti nin chinnima فيصبحن ubillaba نادمين nimisabawiye فأخذتهم السيئة kulu ngangele nyumina بالحق ni chen ku halaki ku fawa وجعلناهم anyuge باعا nyama nyama unye وبولا ha anyuge nyama nyama komina funi wo kala kalata halagiribe kabo hinema liqawm nam lilqawm mowi الظالمين men yendoni gelawe ثم kasagi أنسانا قرونا anye mandon sinti من بعدهم nunun halagilengo آخرين noye mandon werewe ما تسبق من أمة أجلها mandon sita ga sanga ko وما يستأخرون diya garu gabama fana ثم ka saka ko sawati nye walma ka eritari sawati selengo kasagi أرسلنا رسلنا anyanga girawci تترى kutugutugu la ɲɔgɔnna كلما tuma جاء أمة رسولا ni mandon ka ciden nana ma ja ummatan rasuluha ni mandon min ka ciden nana ma كذبوهم mandon nun bɛ ciden ngalontigiya فأتبعنا بعدهم an y'u don nɔ dɔn بعدا dɔ la halakili la وجعلناهم an y'u kɛ أحاديث baraw ye وبعدا halakili bɛ لقوم maaw ye la yuminuna minnu tɛ limaniya ثم kasagi أرسلنا موسى an ye musa ci وأخاه ana balimakɛ هارون n'o ye haruna ye بآياتنا n'an ka ayaw ye وسلطان ani daluya ye مبين ni o bangalen dɔ إلى فرعون ka toro firawuna ma وملئه a n'a ka jama فاستكبروا u y'u yɛrɛ kuncɛ bonya وكانوا u kɛra قوما maaw ye عالين yɛrɛkɔrɔdabagaw ye قالوا u ko أنؤمن yala anw ka limaniya wa بشرين maaninfi fila ye مثلنا n'o y'an yɛrɛw ɲɔgɔnna ye وقومهما k'a sɔrɔ olu ka maaw عابدون olu ye batulibagaw de لنا an ye فكذبوهما u y'u filan nkalontigiya فكانوا u kɛra من المهلكين maa halakilenw dɔ ye وقد آتينا موسى الكتاب walahi a b'a ti anw ye tawureta kitabu di musa ma لعلهم a dɔw la banisiralakaw يهتدون u na kana وجعلنا ابن مريم an ye mariyama den isake وأمه a n'a ba mariyama آية kabako ye وآويناهما an y'u fila kafu إلى ربوة ka taa tintin ma ذات قرار o ye dugukolo dakini dunge dugukolo basigilen dunge ومعين ani jiɲɛ يا أيها الرسل ya kiraw كلوا a ye dumuni kɛ من طيبات min atayibati ka min halalaw la وعملوا a ye baara kɛ صالحا baara ɲuman na إني ne عليم ne ye dɔnnikɛla de بما ni fɛn ye تعملون n'a b'o baara وإن هذه a n'a k'a dɔn ko nin silamaya in أمتكم nin de aw ka diina ye أمة a kɛra diina de واحدة n'o ye diina kɛlɛnya baw lazimi de وأنا ne ربكم ne de aw ma ye فاتقوني a ye siran ye فتقطعوا أمرهم u y'u ka kow tigɛ tigɛ بينهم u ni ɲɔgɔn cɛ شكرا
kunguru jamagulu ye كل حزب jama o jama فرحون abeni sujale do بما ni fenye لديهم nubu yoro kabini dinala فذرهم ala fodi kuka kele dina kele mina ngoya charinjari ego to enno في غمرة uka filila الطائين uka da wadi doma يحسبون yalo ba bisgede ma أن ما نمدهم ka fa mbugu jiri ka fa femina mbugu jiri به ni oye kamin nafulula وبنين ani dengewla نصارع kombi kan teleyade لهم katuma في الخيرات herawla بل abla لا يشعرون uta donde إن الذين maminu هم ulu tigitigi يسبقون n'olu ye jorobaw ye من خشية ربهم ma ka ɲɛ siran ɲɛ bolo والذين ani mɔgɔ minnu olu tigitigi n'olu bɛ limaniya آيات ربهم ni u ma kɛ ayaw ye والذين ani mɔgɔ minnu هم olu tigitigi لا يشركون n'u tɛ filankafiya بربهم n'u ma ye والذين ani maa minnu يؤتون n'u ما bɛ fɛn di آتوا n'u y'o di kabini sadakaw ni baara ɲumanw na وقلوبهم k'a sɔrɔ u dusukun وجلة a sirannen don أنهم k'a fɔ olu olu ye راجعون seginbagaw de ye إلى ka n'u ربهم mama أولئك sirannen bɛ mun de la est ce que a bɛ mina nin bɛ mina wa bien a tɛ mina o sirannen b'o de kɔrɔ o la i ka o tigilamɔgɔw يسارعون u bɛ ka ɲɔgɔn gan في الخيرات hɛrɛw de la olu سابقون kɔnbagaw don لها hɛrɛ in ye ala ka dɔnni na نفسا an tɛ nin karaba إلا fo وسعها nin ka seko de la ولدينا كتاب kitabu bɛ anw yɔrɔ ينطق o bɛ kuma بالحق ni tiɲɛ وهم olu لا يظلمون tun tɔɲɔ بل abla قلوبهم o dusukun في غمرة o bɛ fili de la من kabini هذا nin kuranɛ in na لهم أعمال baara b'u ye من دون ذلك o jukɔrɔ هم olu عاملون baarakɛlaw don o لا baara in ye حتى إذا أخذنا o tuma مترفين min n'an y'u ka maa nɛmɛlenw minɛ بالعذاب ni lazaba ye إذا i هم bɛ taa sɔrɔ olu يجهرون u bɛ dama kasi لا تجهروا a kana dama kasi اليوم bi dɔ in na إنكم aw لا تنصرون o tɛ aw bali منا kabini anw na قد كانت آياتي a b'a de ne ka ayaw kɛra تتلى u bɛ aya ninnu kalan عليكم aw kan وكنتم aw kɛra تنكسون aw bɛ sagi على a أعقابكم kɔfɛlaw kan مستكبرين yɛrɛbonyabagaw ye ka bɔ limaniya ma ni بصراط bihi ni alikaba so ye سامرا sumubagaw ye a bɛ ka ɲɛnajɛ yen nɔ تهجرون tuhujiruna di a bɛ ka kuma jugu fɔ yoruba ye tahajuruna o ye a bɛ tahajurun a bɛ kuranɛ to yen nam tahajuruna n'a ye min ye kalan tahajuruna a bɛ kuranɛ to yen nam أولم يتدبروا القول yala olu ma kuma taasi de ma أم جاءهم ما wala fɛn de nanu ma لم يأت آباءهم min mana u faw ma الأولين n'o ye fafolow ye أم لم يعرفوا رسولهم wala u m'u ka kira dɔn de wa فهم olu منكرون kɔnbagaw don له kira n ye أم يقولون wala u b'a fɔ de به جنة ko fa de bɛ n'a ye بل a bila جاءهم a nanu ma بالحق ni tiɲɛ ye وأكثرهم u sɔn caman كارهون kɔnbagaw don للحق tiɲɛ ye ولو اتبع الحق ni tiɲɛ kun ye batulukɛ n'o ye kuranɛ ye أهواءهم u n'u denkɛw de la لفسدت ko السماوات jɛɲɔgɔn ni den bɛ ala bolo sankolo kun bɛ tiɲɛ والأرض ani dugumakolo ومن ani danfɛn minnu فيهن n'o bɛ sankolo ni dugukolo la بل a bila أتيناهم an nan'u ma de بذكرهم n'u yer'u ka tɔgɔ dumanw ye فهم olu موردون ko dɔnbagaw don عن ذكرهم ka b'u ka tɔgɔ duman ninnu ma أم تسألهم wala e b'u deli de wa خرجا sara la فخراج ربك e ma ka sara خير o de ka fisa وهو alahu خير taala الرازقين ale de ye gɛrɛsɛgɛlibaw bɛɛ la ɲuman ye وإنك e ma lamini لتدعوهم
ebuwele إلى صراط kada siratige ma مستقيم ni otlenindo وإن الذين ma minu لا يؤمنون nolu telimana بالآخرة ni larai لناكبون luye jigin baude الصراط ka bo siratige tlenema ولو رحمناهم nangunyu hina وكشفنا ما nanye fengorda بهم ni obenuye من ضر kamini torola للجوا ugu mekan na geleya طغيانهم uga filila يعمهون ube kuna siri ولقد أخذناهم wallah bata nyumina بالعذاب ni kongo kalazabaye وما استكانوا ubena taw masonga majigi لربهم ummai وما تضرعون tiga dama kasinga dala mani duawiye حتى إذا فتحنا ni بابا ala deli ode kadai nam حتى إذا فتحنا بابا fotuma minna daele عليهم ukan ذا عذاب no ilazaba dunge شديد min gagele badri donna ni fagaliye إذا هم itara soro olu مبلسون jigitige bawdo في o konnana وهو الذي ala de masai أنسى السمع na menin tloda لكم awe والأبصار ani yelige nyew والأفئدة ani dusukun قليلا ما limana ka dogo barkata ka dogo tashkuruna nabi ala barkata wala وهو الذي ala de masai رآكم na ye awda في الأرض dugolola وإليه تشرون bi aw kunun ga da allahu dema وهو الذي ala de masai يحيي min bi ɲanamalige ويميت a bɛ fagalige وله اختلاف الليل suka fungu ɲɔgɔnya baale de ye والنهار ani tile أفلا تعقلون yala a ti hakili de wa بل a bila قالوا u ye foli de kɛ مثل ما fɛn ɲɔgɔnna la قال الأولون ni maafolo ye fɔ قالوا maafolow ko de أإذا متنا yala ni anw sara وكنا n'an kɛra ترابا buguri ye وعظاما ani kolow ye إنا yala anw لمبعوثون an ye kunun fɛnw de ye wa لقد ولدنا نحن lagari wucidina batu ye anw layidu نحن anw yɛrɛw وآباؤنا an'an faw هذا nin kununu in na من قبل ko nun bɛɛ lajɛlen ye إن هذا nin ma kɛ إلا أساطير fɔ الأولين maafolo nka ziirida kan de قل o lamine ka fɔ u ma ما الأرض dugukolo bɛ jɔnni ye ومن ani danfɛn minnu فيها n'o bɛ dugumakolo la إن كنتم ni aw kɛra tagalamuna na b'o tigi dɔn سيقولون wajibu bɛna f'i ma لله dugukolo bɛ ala de ye قل a fɔ أفلا تذكرون yala aw tɛ wajulu minɛ de wa قل a fɔ من رب السماوات jɔn de ye sankolo ndabama ye السبع n'o ye sankolo wolonfila ye رب العرش ani laarɛsima العظيم n'o ka bɔn سيقولون wajibu bɛna f'i ma لله a bɛɛ bɛ ala de قل e k'a fɔ أفلا تتقون yala aw tɛ siran ala ɲɛ wa قل a fɔ من بيده ملكوت jɔn كل شيء a yala fɛn bɛɛ lajɛlen marali bɛ ni jɔn bolo ye وهو o tigilamɔgɔ يجير ko ala in de bɛ maa garanti ka tangani kɛ ولا u يجار tɛ se ka maa bali عليه an ma ka maa garanti ka bɔ ale ma إن كنتم n'aw kɛra تعلمون n'a b'o dɔn فيقولون wajibu bɛna f'i ma لله ko bɛɛ bɛ ala de ye قل a fɔ وأنا cogo jumɛn de la يسحرون n'o bɛ aw kɔrɔtɔ k'aw bɔ dalakan kan بل a bila أتيناهم an nanu ma بالحق ni tiɲɛ de ye وإنهم olu لكاذبون kɔnbagaw dɔ ما اتخذ نعم. الله من لكاذبون an nana o ma ni tiɲɛ ye nka sa o bɛ ka o nkalontigiya ما اتخذ الله من ولد ala ma den sɔmina وما كان إله wa ma kana min ilahin ma ma kɛ معه ka fara ala kan إذا maaw caya kuma fɛ لذهب كل إله ma bɛ kun bɛ taga بما ni fɛn ye خلق n'a y'o da ni coup d'état kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ولعلى بعضهم dɔw yɛrɛ kun bɛ sɔn ka kɔrɔ da على بعض dɔ kan سبحان الله sɛnɛ bɛ ala ye عما ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma يصفون
نوبي على مانغوتولا عالم الغيب كو دوغولين دوم بادي علي والشهادة أني بانغالي وتعالى على كاسيكو تاليدو أما كابو فيما يشركون نوبي على فلانغا فيا قل إكافو ربي يعني ما إما تريني ما إما يمانا فنجراني لا يوعدون نبكو بابا أولا ربي يعني ما ولا تجعلني إكانا نيكي في القوم مولا من يندوني جلاوي وإنا أو لقادرون أو يسيباودي على أن ننونغا نريك أنغا جرالي جيلا ما فينا نعدهم نمبو أولايدولا بدفاع إكا جوما نيوني بالتي نفيني أو فين أصم نودي كاي نحن أو أعلم أو ني دون جلاوي بما نفيني يصفون نبو مانغوتون غالونا وقل نعم إكافو ربي نما أعوذ نبن سيزي بك ni e من همزة الشياطين sabo shaytanu ka korlima وأعوذ shaytanu ka waswasili ode hamda shayatini nam وأعوذ neben tanga yini بك ni ربي yani ma يدروني shaytanu kana hadarina حتى إذا جاء الوقت botumami ni sayana na udola gelema قال abi gando ربي yani ma ارجوني ay ne sagi لعلي malgaw ay sangana jengono لعلي ado lanni أعمل mina bara nyumange فيما fenna تركت ninyutu kafu la ilaha illallah كلا odabla إنها igado rabbi rji'ul ning dagunya كلمة do هو ale guniye قائلها fobade ومن ورائهم برزخ danjebu ko إلى يوم يبعثون kada ka kunnin doma فإذا نفخ tuma menu e في felige الصور burula فلا أنساب dambe ute بينهم nyon jewlerni na يومئذ odona ولا يتساءلون ute nyon nyininga ومن de koson Umar ibn Khattab ale ala kira mo de muso do furu Umar ibn Khattab ay ala kira mo de muso do furu muna ko la radon ko dambe bibitige fo ala kira ka dambe sallallahu alaihi wasallam dambe site marché qiyama jodon fo ala kira ka dambe ko ale ba fe ka relation do anala kira che ka kologriya yala sa ala kira dendo wala ala kira modendo ana fo ko ale che umaru parce que ko ma ko e ke chukor bato be ni dem sini ni aya gonne ta to furu ko jaayde nebi ka la harade la ma fe ka sirfi musodo de furu qiyama jodon dambe be tige fo ale ka dambe nam Umar ibn Khattab nago fala an saba Umar ma fam ko sirfiyate ndi ni mun ida fa kuma langolo na ka so daluti balala o ni don kuma udi Umar de ba don ay de ba don nam momi ثقلت موازينه no ga nyuma miju girera فأولئك o tigila mo ulu المفلحون ulu de ni rusuru bawi ومن momi خفت موازينه no ga miju fegenyana nyuma miju fegenyana أولئك الذين ulu de moye خسروا no أنفسهم bone na werewla خالدون tuma na be miju balazem fo aba fangele ne fo kiniyan fa o de ko to dogo ko fonya ba ani jenta nje nam خالدون dume ba de uye في جهنم jahannama gonnana ووجوههم النار tasma bunyera ujeni وهم alhala ma ulu كارهون udawere ba de uye فيها jahannama ingonnana لم تكن آياتي yala ne ga aya o magewa تتلى no be anu nungala عليكم auga وكنتم au gera تكذبون na ben galon tigiya nay قالوا
uko ربنا ya amma غلبت شقوتنا anga kunango yare ya galibu yara علينا anga وكنا angera قوما mawiye ضالين yinam filibantiwe ربنا ya amma أخرجنا ega au labo منها kawo jahannama la وإن هدنا nan sagina be فإنا igado an ظالمون anjo taala nyindo ni gelawe قال Allah taala kuma سعوا ayorma jeyum ayorma jeya فيها jana wala maliki de ni ujabin ni tasma tangali ba sanje taman ko fe wala tukallimuni akanan kuma nyoya إنهم igado konye كان فريق jama kulu kera من عبادي kamene ne ka jon nanu e muhajir nawe يقولون ubafu ربنا ya ma آمنا awli man yara فاغفر nam ega yafa لنا amma ورحمنا ega hine وأنت ezigitigi خير الراحمين ede hine bawo bela nyumanye اتخذتموهم aw yo jonun somina سخريا yele fewnye حتى أنسوكم fu labana ka aw lanyine ذكري ne ka ko foli ko وكنتم aw kera تضحكون abi yele منهم ula إني ne جزيتهم nyolu sara اليوم bidoina ni fenzabu ye no sabalila أنهم kawdo ulu هم ulu tigi tigi de ni rasulullahi قال Allah ta'ala ko mani maliki ne gwi كم لبستم ay joli de ke في الأرض dugolo la عدد السنين sanjatila قالوا uko لبسنا يوما sango kuma gonte aw mena nyena dongele أو بعض يوم wala dondo ma nema le nyela na nyini ngara bi jabu dininde ko wale mena e ko dongele wal ma ti dongele mbo فسأل آدينا ay ka jatili kela baw nyini nga malga minu nye anga bara juguma na nyuma ka be fese fese kana fanye ni yolo nyini nga o ba dafiye قال Allah ta'ala ko إن لبستم aw mamede إلا قليلا konji nini لو أنكم agana suraw كنتم na ukera تعلمون na badon أفحسبتم yala aw ya bisga de wa أنما خلقناكم kafo aw nyi awda عبثا longe de kama وأنكم ani kafo aw لا ترجعون uti aw sagi إلينا kanama تعالى الله ala ka sekuru taledo الملك ala minye famaye الحق ala minye masa sabatile لا إله tiye batu mafoyte إلا هو fo ale رب العرش ale de larashi daba maye الكريم no kanyi ومن mɔgɔ min يدعو إلها n'o ye batufɛn wele مع الله ka fara Allahu Ta'ala kan آخر n'o ye batufɛn wele كان dalu tɛ له a tigilamɔgɔ ye به ni o batufɛn batuli ye وإنما حسابه i k'a dɔn o tigi ka kɔlɔsili n'a sara o b'a tigi mari yɔrɔ إنه ko n ye لا يفلح الكافرون kafiriw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ وقل e k'a fɔ ربي yaa ne ma اغفر e ka yafa وارحم i ka limanajonw hinɛ وأنت ee خير الراحمين ele hinɛbaw bɛɛ la hinɛba ye yan'an ka se sɔrɔ in ma afa sibutumu annama khalaqnakum abasan a bɛ a hakili to nin aya in na tafsir al-khazin a ye fɔ tafsir ma ko lubabu ta'wil fi asrar tanzil lubabu ta'wil de ye khazinu ye sunna tafsir ɲumanba don tafsir caman bɛ yen nɔ o b'a ka kuma ta o tafsir de la awa n'i y'ale lajɛ nɔ ala y'an da batu de kama ani ala ka yamaruya baarali a y'an da o de kama a kana miiri ko a tɛ segin ka na ma de arawal bagawiyu o fana ye tafsir tigi dɔ ye ale bɛ tɛ ko a tali kɛ o de la kosɛbɛ bagawi yɛrɛ b'ale ka hamishi a kɛrɛfɛla la bagawi y'a lakali n'a ka sanadi ye ka bɔ alhasan ma cɛ dɔ a y'a lamɛn dɛ nin nafa ka bon kosɛbɛ parce que ana rajulan
ko cɛ don masa musaban saban hakilibana y'a sɔrɔ marra bihi u tɛmɛna n'a ye ala ibn mas'ud abdullahi ibn mas'ud ka yɔrɔ la فرقه في أذنه abdullahi ibn mas'ud y'a salo a tulo la a y'a salo ni kilisi juman ye kuranna aya don ما خلقناكم عبثا naam wa annakum ilayna la turja'una faka sura laban فبرأ a sina ka kɛnɛ alo micro boy a sina kɛnɛ yɔrɔ bɛɛ ala kɛrɛ faqala rasul ala kɛrɛ sallallahu alaihi wasallam بماذا رقيت e y'a salo cogo jumɛn de la في أذنه a tulo la فأخبره a y'a kibaruya فقال رسول الله ala صلى الله kɛrɛ عليه ko وسلم sallallahu alaihi wasallam والذي a ko ale kalla walladhi kalla ni masa ye nafsi biyadihi ni ne nin bɛ o masa in bolo لو أن رجلا hali ni a y'a kun y'a sɔrɔ cɛ don موقنا ni dangɛnɛmɔgɔ dɔn قرأه n'o y'a kalan على kulu kan لزال kulu yɛrɛ fana tun bɛ bɔ a nɔ la danayama n'i ye nin kalan ko kulu ka teli ka bɔ a nɔ la a bɛ teli ka bɔ a nɔ la awɔ kulu teli ni nafa jumɛn de b'o la kulu o dafirila minnu da la olu ma ala deli ni ka baara ye ko ala ka kulu in teli ka bɔ yen ko ni dangɛnɛma ye nin kalan ko kulu ka teli ka bɔ yen ko a bɛ teli ka bɔ yen ni sɔmina ko i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a ka ko taa cogo tɛ k'i ja i b'i kinibolo da a kun na ka ni aya in kalan aya fila de don أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما يحسب إن ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين إذا كن من أنني آية فلانية ni Allah sonama a hakili bi sagi mɔgɔ ti bɔ a kalama bilen